maa minnu bɛ yen n'u bɛ marise ɲini kɛ maa minnu ka baara ye marise ɲini walima maa min i bɛ sanni feere kɛ i n'a fɔ restaurant ni dumuni feere yɔrɔ ninnu i bɛ mago bɛ jama na a bɛ se ka kɛ ka o bɛɛ kɛ fo ka taa se maa min bɛ yen n'i ye yɔrɔ dɔ dayɛlɛ kalandenw bɛ taa kalan kɛ a la jardin d'enfant walima ekɔliso don yɔrɔ kɔni n'i bɛ fɛ dɔrɔn yɔrɔ in ka ɲɛnamaya ni jama ye i b'i jija turabu dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko Musa n'ale bɛ ci 2 i b'ale kɔnɔ dayɛlɛ sɛbɛnni kɛtɔ n'i y'ale kɔnɔ dayɛlɛ i bɛna sirakanden don a kɔnɔ n'o b'a fɔ ale ma ko k'ale lahu ale ye tomi kelen 2 o de ye k'ale lahu i bɛna o don Musa kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka na mun don k'ale lahu kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka na tondigi gariya don a kɔnɔ n'o ye 1 2 1 1 nasi in bɛɛ bɛ sɛbɛn nin sɛbɛn cogo in de la k'a ɲɛ siɲɛ 16 o tuma ni siɲɛ 16 dafara an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko tomi n'an baw b'a kɛ mɔni na walasa a ka se ka mɔni bi ja i bɛ tomi ladɔn de ɲini i b'a kɛ nasi na i b'i jija i b'a ko su 16 walima ka farikolo bɛɛ mɔ a la tile 16 n'i yɛrɛ ye k'a fɔ yanni tile 16 ka dafa a ka timi i bɛ se ka kɔntine dɔrɔn k'a mun i kana jate tuguni nin fana bɛ nafa kɛ maa minnu bɛ marise ɲini walima maa min bɛ dumunifɛn feere i mago bɛ jama na walima i ye kilasi da i mago bɛ jama ka sɔrɔ fɛn o fɛn kɔni bɛ yen n'i fɛ dɔ ka fara i ka dɔrɔn ɲɛnamaya kɔnɔ ni yanni kɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye a la an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu